Mon ɲɛbila balontan tile 8 o tun bɛ kunu farafina ani diɲɛ fantan naani fɛ Mali ale kɔni taatɔ Coupe du Monde na sisan fo n'a kɛra ala faranga ye keba an kun taa kun ye ka taa se sɔrɔ Ghana fɛ yen yaasa ka se ka jɔyɔrɔ ɲɛnɛma sɔrɔ an bɛ se ka cogo min na ka ŋunanfan sɔrɔ nka a taara ban 1-0 ka taa Ghana ale kanu na bi 1 o donna maa min fɛ o ye Ghana ka défenseur camancɛ ta ye n'o o ye Alexandre Kouabou Benamba Iboro Djikou ye ale de kɔni ye celu dasi min ye cɛkɔrɔba denkɛ Jordan Pierre Ayew kabini sanga 48 na Mali ale gosili min filɛ nin ye o bɛna an bila an ka jɛkulu jɔyɔrɔ 4nan na n'o ye groupe I ye kuru 12 o de bɛ an bolo Ghana ale kɔni ta kɛra kuru 19 ye Madagascar ta ye kuru 16 ye min ye Chad ye ale ta kɛra Chad min ye Madagascar ale se sɔrɔ Chad ka 2-1 Comore ale fana ta kɛra kuru 15 ye ale fana ye Centrafrique bati 2-0 keba sisan Mali garisɛgɛ kɔni a dɔgɔyara kosɛbɛ ka taa Coupe du Monde ale kɛnɛ kan anw minnu tun b'a miiri k'a fɔ k'an bɛ se ka nin ko in ɲɛnabɔ nka min ye an ka ko ye a ma se ka ɲɛ sɔrɔ sabula kabini t'a la an yɛrɛ fɛ yan u nana ka na anw dasi n'o o ye 26 mars kɔnɔna na Ghanayɛnw u y'o kɛ an ka dege karamɔgɔ kunungo a ye cɛden minnu sigi sen kan sa an na to jateden de la sa yaasa match de barrage n'an bɛ se ka garisɛgɛ sɔrɔ o la sabula an bɛ groupe min kɔnɔ fɔlɔ kɔni ta ye 19 ye anw ta ye 12 ye hali an ka sebaya 2 sɔrɔlen kɔfɛ Ghana an ti ku ale la tuguni kuru la sabula an bɛ to 18 Ghana ale bɛ to 19 na jɔyɔrɔ filanan jɔyɔrɔ ɲinini yaasa an ka se ka ye match de barrage la o fɛɛrɛw bɛ se ka tigɛ an ka jamana farikolo ɲɛnajɛ ɲɛmaaw fɛ keba an bɛ se ka min fana fara a kan min ye Mali ni Ghana ye nin kun ye an bɛɛ ko 14 ye farikolo ɲɛnajɛ o hukumu kɔnɔna na an b'a yira sa k'a fɔ ko nin y'an ka gosiko 14 de ye Ghana fɛ sabula an n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ siɲɛ 27 Ghana ye se sɔrɔ siɲɛ 4 an ni u dɛsɛra ɲɔgɔn na siɲɛ 9 min ye Ghanayɛnw ye bi na kɔni nin ko in y'a sɔrɔ u yɛrɛ ka tɔn sigilen tɛ sen kan ka ɲɛ maa caman kun bolo ko min ye Chad ale kun ye sigana mun don la ka 1 ni 1 kɛ u fɛ ko kun kan ka kɛ anw sinsinyɔrɔ ye nka anw ka tɔn kɔnɔna na keba kumaw ka ca farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ kɔni anw ta kɔni ka gɛlɛ kosɛbɛ tɔn yɛrɛ kɔnɔna don kɛra denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ k'olu fɔ ɲɔgɔn kɔ denmisɛnnin caman bɛ olu ma wele fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ barika nana bonya nin waati in na min ye don o don anw ka entraîneur ale bɛ équipe ɲini de la an dun taara jouer kɛnɛ min kan maa ba 40 de tun bɛ kɛnɛ in kan ye caman y'a yira ko arbitrage ma ɲɛ ko sabula ko min ye VAR tɛ a la bɛɛ lajɛlen ni garisɛgɛ yɛlɛla sira ye an ma se ka o sɔrɔ n'i ye an ka balontan ta k'a lajɛ 1-0 ani Ghana a b'a yira k'a fɔ ko anw kɔni garisɛgɛ dɔgɔyara kosɛbɛ ka taa Coupe du Monde ale kɛnɛ kan sabula anw kan ka ɲini ka kɛ jɛkulu ɲɛmaa ye nka kabi an yɛrɛ fɛ yan an binna min ye anw ka dege karamɔgɔw ye a fɛn fɛn nana tuma o tuma nin joueur bɛ bɔ yan fɛ a y'o wele ka na équipe bɛ falen équipe jɔn kelen tɛ Mali bolo défenseur jɔnden tɛ yen attaquant tɛ yen bidonna tɛ yen farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ bɛ ɲɛnabɔ maa min fɛ n'o ye fédération ye ɲɛmaa yɛrɛ tɛ o la sabula o ɲɛmaa kelen tɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ maa minnu bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɔnɔ bi keba a caman bɛ balo farikolo ɲɛnajɛ a munumunu salon n'a ko labɛnniw de la ka tɛmɛ min ye farikolo ɲɛnajɛ ale sinsinni kan arbitre bɛ se ka se min kɛ ka maaw dɛmɛli minnu fɛn minnu kɛ keba nin bɛɛ lajɛlen ye ko ye minnu dogolen tɛ diɲɛ farikolo ɲɛnajɛw la tuguni n'i bɛ jouer i ka so n'i bɛ se sɔrɔ i ka so o bɛɛ bɛ labɛn o fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen de bɛ yen nka min ye tɔnkɔnɔmaw ye n'olu fɔlen don ɲɔgɔn kɔ min ye farikolo ɲɛnajɛ labɛnbaw ye n'olu fɔlen don ɲɔgɔn kɔ min ye hakɛ ye n'o b'an ka farikolo ɲɛnajɛ dulati yɛrɛ nɔfɛ kosɛbɛ sabula furankɛni caman bɛ yen bi olu kumaniyara u ka jɔyɔrɔw la u kumaniyara u ka farikolo ɲɛnajɛ la wa namara kɛnɛkandaw olu bɛ se ka kɛ bi sa k'anw kan ka mun kɛ Salif Keita ye min fɔ k'an ka segin o de ma diyagoya ni fin na ka sɔn ka baara kɛ ka denmisɛnw labɛn ka bɔ maaw ta tali la zanni kelen na don o don karisa ka ɲi yen fɛ maliyɛn tɔgɔ b'a la an bɛ se k'a la jouer an k'o to yen an ka sɔn an ka baara kɛ minnu bɛ ka baara kɛ yan Mali kɔnɔna na bi ni sport fɛn b'u bolo centre de santé b'u bolo centre de football b'u bolo k'olu dɛmɛ k'u bila baara kɔnɔna na farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ bɛ kɛ cogo min na a ka kɛ tiɲɛ kan maa kana minɛ ka di maa ma n'o tɛ an bɛ to nin damandan de la don o don sabula minnu bɛ farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ kɛ yan keba balontan yɛrɛ kɛ yan nefti foyi tɛ u la Mali championnat yɛrɛ mɔgɔ b'i yɛrɛ ɲininka a bɛ ka tan kun jumɛn na sabula n'i y'a jateminɛ a joueur tɛ wele hali équipe minnu bɛ yen ko minnu ma san 23 sɔrɔ olu taara jouer o don ko maa si t'u dɔn a bɛɛ welewelela kɔfɛ
u yɛrɛ y'a ko bɛɛ kɛ kɔfɛ ka taa balontan fana kɛ kɔfɛ ɲɛmaa minnu b'o kunna n'olu m'a fɔ ko an ka championnat national o denmisɛnnin dɔw kan ka ye nin jɛkulu in kɔnɔna na nka o ma kɛ dɛ entraîneur yɛrɛ bɛ tunga fɛ joueur yɛrɛ bɛ tunga fɛ u bɛ jouer tunga fɛ u bɛ fɛn bɛɛ kɛ mun ka d'u ye nka jamana nafolo min bɛ don u la o la kɔlɔsili o fana kan ka jate minɛ parce que n'a ma ɲɛ ko yan championnat national bɛ tan denmisɛnnin minnu b'o tan u k'olu fana lajɛ dege karamɔgɔ ko la kɛba an ye dɔ kɛ munumunu salo la cɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye dege karamɔgɔ ɲɛnama bɛ an yɛrɛ fɛ yan tiɲɛ don mɔgɔ caman b'a fɔ ko personnalité ko bɛ u la nka denmisɛnnin minnu bɛ n'olu mɔn'u bolo n'olu labɛn u bɛ se ka wuli n'o ye n'o tɛ an bɛ to tan nka mɛ don o don dusukasi e yɛrɛ k'a lajɛ ko Ghana ma qualifié coupe d'Afrique la o ye anw éliminé i y'o faamuya kɔni sisan a bɛ minnu sɛbɛn ma kɛba olu ne tɛ jigi la dɛ jigi y'a se kɛ kɛba don bɛ tɛ ɲɛ maa bolo ballon panna kunna o ye tiɲɛ ye nka cɛdenw tɔw tun bɛ mini u fana tun k'u jɔ u jɔyɔrɔ la éliminatoire ko komi kɔnɔna kɛba an bɛ se k'a fɔ bi min ye jamana 18 olu ka billet sɔrɔ ka ban han jamana 48 o de bɛ taa coupe du monde kɛnɛ ka kɛba a bɛ fɔ o ma sa ko zone Europe o ye jamana 16 de kan ka taa ye o jamana 16 la maa ma ka sɛbɛn sɔrɔ fɔlɔ a bɛ fɔ o ma sa ko zone Afrique kɔnɔna na Maroc nin bɛna k'ale siɲɛ 7 ye ale ka taa coupe du monde kɛnɛ kan ani Tunisie u bɛɛ lajɛlen siɲɛ 7 olu kɔni y'u ka billet sɔrɔ ka ban Afrique Amérique kɔnɔna na olu kan ka jɔyɔrɔ 6 walima 7 sɔrɔ min ye Argentine ale y'a ka billet sɔrɔ nin bɛna k'ale siɲɛ 19 ye ka taa coupe du monde kɛnɛ kan Équateur siɲɛ 5 ka taa coupe du monde kɛnɛ kan min ye Brésil siɲɛ 23 ka taa coupe du monde kɛnɛ kan Colombie siɲɛ 7 Paraguay siɲɛ 9 min ye Uruguay siɲɛ 15 kɛba ninnu bɛɛ lajɛlen y'u ka billet sɔrɔ zone Afrique du Sud o kɔnɔna na jɔyɔrɔ 7 de bɛ olu bolo min ye zone Amérique du Nord ye ni o ye Central Caraïbe ye jɔyɔrɔ 6 ka taa se 8 ma olu kan ka o sɔrɔ Canada ale kɔni b'a la ka ban sabula nin bɛna k'ale siɲɛ 3 ye wa min ye tulon kan ka k'ale fɛ yen États-Unis siɲɛ 12 tulon kan ka k'ale fana fɛ yen min ye Mexique ye siɲɛ 18 tulon kan ka k'ale fɛ yen Océanie kɔnɔna na jɔyɔrɔ 2 de b'olu bolo Nouvelle-Zélande nin bɛ k'ale siɲɛ 3 ye ka taa coupe du monde kɛnɛ kan ale fana y'a ka billet sɔrɔ zone Asie la jɔyɔrɔ 8 wala ka taa se 9 a bɛ se ka kɛ olu bolo Japon ale y'a ka billet sɔrɔ nin bɛna k'ale siɲɛ 8 ye Iran siɲɛ 7 Uzbekistan nin bɛ k'ale siɲɛ fɔlɔ ye ka taa coupe du monde kɛnɛ kan Australie siɲɛ 7 min ye Corée du Sud siɲɛ 11 Jordanie nin bɛ k'ale fana siɲɛ fɔlɔ ye ka taa coupe du monde ale kɛnɛ kan kɛba nin ye jamanaw ye minnu kɔni ye coupe du monde sɔrɔ coupe du monde yɛrɛ min bɛna kɛ sen kɛba o y'a tako 23 de tako 23 in ale farikolo ɲɛnajɛ a bɛ labɛn FIFA de fɛ ale de b'an dolatiw bɛɛ lajɛlen labɛn a ɲɛbila dolatiw fo ka taa se a kuncɛli ma nka sen ta o bɛ daminɛ juin kalo ale tile 11 ka taa bila juillet kalo tile 19 na san 2026 a kan ka kɛ jamana mun kɔnɔna na o ye États-Unis ye Canada ani Mexique olu jamana 3 fɛɛrɛ min sigilen don sen ka sa ka coupe in dilan ka ɲɛ kosɛbɛ o de la u y'a fɔ sa ko sen ta jamana 48 o de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kɔrɔlen na jamana 32 o de tun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ coupe du monde kɛnɛ kan anw kɔni an garisɛgɛ bon komi an bɛ se calcul la si an bɛ si wele kɛ ou bien a bɛ se ka kɛ o si tɛ de ala k'a ɲɛ ka d'a ma n'o tɛ an y'an jɔyɔrɔ de la koyi naaninan o y'an jɔyɔrɔ yɛrɛ de ala ka tile hɛrɛ cɛ ala ka sɔn ɲuman kan sini kɛnɛ laban ɲuman ala k'o d'a ma a k'an bɛn waati wɛrɛ tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la